Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم على طلعة الحق بالحق الكنز الأعظم إفاضتك منك إليك إحاطة النور المطلسم صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا بها إياه وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بل ما شرف لا جبراني لجبو أنبو فوكا ولن مندو الله سبحانه وتعالى دلي alaka kisina ka hina anaka barka jidile alaka o kenen au balajilenka sayaye fenye sayate mashito ni sayakuna mato sayakuna alakirabato sallallahu alaihi wa alihi wa sallam walma akuna alito walma akuna fatimatu to walma akuna hasan to walma akuna husaini to sayama sonka nunu shitoin sayate na mashito o hukumu konnana anga musoroba no aja tako jalloye noye anga wajulu kela ba alhaji baba jallo ale bamusoy o kelen ko tumana mina ntenen folo min dara o ka noye bani duguje khadija tur kubra ale kalanso uyu kunda yenka kata sanga fola anika ala ko suma chamanke anika bilbilu wele ubese kana mawaju chuga mina ka donka fo dondo bena abebe ba o hukumu konnana anga karamo chaman kume kenen konnana anye min soro kenen kono anga je anga nyama dawfe ambe aw be fo ni islamia folikan ka aw be fo ni kishi folikan ka aw be fo ni badenya folikan en fle kene mo kambi adogolen tanshila ne ori amwoloba o tanyali amo ori kene kambi madam ambe bado baba jalo kelen bate ambe bado baba jalo dine la sela chogamuna an fana dine la sela o chogala o ba o ye mali dine la sela beba de ambe Allah taala del musaqaraba ala ka hinala amin ambe Allah taala del musaqaraba ala ka jigeronye amin Allah ambe Allah subhanahu wa taala del antara bla kaburu konnala ambe ala del ala ka ke aljana nangu fure ay allahumma amin antara bla dibiso kono ambe Allah taala del ala ka ke noro soy ay amin Allah antara bla korun so kono ambe Allah taala del ala ka ke so ferele ay amin Allah an dusu kasilen tara bla ala ka ke ani Allah taala kumbe ka no sajade allahumma amin mado ni de ba ambe jelenye alakra sallallahu alayhi wa sallam ayni de faga sahaba dondola akol limisli hadha fa'aidu Allahu akbar antaram babla chugamuna mbado dondola am bebetani chugadila am bebetunu ni chugadila Allahu akbar sikatola kabru konna faleno muso ni chawdela famero tala afaleno adama dewnela mbado ni tachugo mufleni anga tashinina anga tashinina ikado mawere saya ikado odebe wa e wajulu ngani isara dumna o eta bane akola koy wajulu ko to lable wani na tugo mum flene ni bena ambe soro kelen Allah subhanahu wa ta'ala anda kambla dunya konnala kumbado kama o kumbanye jime ode ale Allah subhanahu wa ta'ala batuli Allah de fin al-Qur'an kono كفو ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد قال الله تعالى عندنا كامل الدنيا كنو أنيمبي أنكما كان يغاني مويه على الله تعالى بو أدم ameka nyuma munke ale alabo don ameka juguma munke ale alabe ni bela jelen don aramade ibito ni lahala indela ini dunia kadi nyomay ibito dumunu ndela ibito here baden la dunia kono ibito ni lahala na katoni lahala na badon fosa galamani bina chuika dondola
الله تعالى يقول لا وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد وقرئ وجاءت سكرة الحق بالموت القرآن دو باكلا نيجوغالا سياسيكرا يكادو أندنا نيجينده ibitoni la hala de la iteru ni teru aw kadi nyoy ini balmaw aw kadi nyoy bana bena chuika aw ka kalte kilnigi be ka ba frotte sorala Allahu akbar kalte mali be ka ba frotte sorala balmaw bu kanto ayata katana eponge frotte sorala ayatana gabrotre frotte sorala jamundo ika donga fa atawati de sira wonni le bambela jelenye ibitoni la halana ibilla bayka sokon nala iba soro ikadi teruye iteru kadi ini dem kadi nyoy aw bela jelen kadi nyoy balman sraw kadi ire kaduye wajaat sakratul maut bil haqq sa sigara ala ko ka kana ni chende sa sigara mbe ka fo no be na tuika o be tuika wakati mina balman ba fa ngani ke ay Allahu akbar o ya soro ika do ma fa wa dhanna annahu al firaq mogo mbe na dale be tlan san fe ayre dangani ane ba ka ko ni ale ni jede fara ko lay do ba fa ayata na ndo rasul ayata na ya ban ka to ika tlan san fe juga dila ibi balman fle me o ya soro ni mbo bore ni sa kuma Allahu akbar ibi wolo de mi laje ibi nya bola ibi nya shin kogoma se ka foi ta ka be ka banaka ibi nya shin dugmala mo se ka foi ta ka be ka banaka ibi to yele mal de la plan sans fait ni de kere ka iba fo ko de kajugu ni da fando ka iba fo ko de kajugu ni da yan fe iba fo ko de kajugu teru ni balwa sra bo kanto ay vantlo da dana funteni bala aya fifa aya digi wa dhanna annahu al firaq wasra sabato ere dangani abaka wallahi niya aleni duna de faratolay niya na aleni wolodo ne faratolay niya ane asinjigu de faratolay niya ana furunyo de faratolay niya na ka baranyo de faratolay nga aw baka tanga ta soro mutanga ni kala pigire kala ja ale équipe no di femere Allahu akbar naso ale équipe no di femere trawre mbado ni de ba ambela jelenye ibi ton la yelema la tlan sanfe ibi laba nga ke jufa tlan sanfe la halala i couleur be changer gido tlan sanfe tenyanya mkumbila Allah taala be tenyan sama ka buila iba fo kon kunte den tenyiman dale Allahu akbar numbe laba ka jege wal tafati saqu bisaq genengala fla bet la ka laba ka noro nyogona olu be melege nyogona innem kumbe na kumbe kuma abe khutuba ke abe wajulu ke abe mogo tire nembe laban ka bobo ya obe jawte kuma ble Allahu akbar trawre itlo mbe na kumbe menike itlo mbe laban ka gogo ya ikado alete meni were ke ble mbado ni de be ambela jelenye ko wallahi dondola ni jufa ya ambela jelenye dondola ambela jelenbe jufa ni jufa mun fle ni mbado no ode yesayai abi fonne maka foko saya wallahi ga damado be saya ko na lango done annal mauta haqiqatun la budda minha ma famu wallahi saya mun fle ni lakika de do maka ma bayata to ka fo kitesa ni ma baya kuma do ka fo kitesa ala kira kunte taw sallallahu alaihi wasallam kira kuma ta ka bonjela ale de ka boni duna ma bela jeli ni wakati na be rojme fi dar al barzakh Allahu akbar skatola mala bola haladila nay ja tokotiki bay don la ibida dugu ko len koro kaburu ko na fale no tokotiki bo doronde la nay ja ken ngana bay ngano dale me dugu ko koro jamana marabaw dale me dugu ko koro munun de la ko dishi goshi dugu ko en sanfe ko ana malikul muluk ulu dale me dugu ko achama wallahi ka jamaw fara nyon kan jamana mara masaw fara nyon kan ka fo ka ale de masaw ka masay jam masaw de bale sanfe abela baro de mena dale me dugu ko jukoro mado saya mun flene am bebe tema adafe kele an sigire flene am be kan wakati de makono na wakati sera iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wala yastaqdimun Allahu akbar tawri ika kene atere ika nafulo tigatere ika togo tigatere ni sa sera wakati na doro wallahi atiya kharu sekon kele atibla nyafe sekon kele ikadi alay otola ikago alay otola wakati mbe no sebene mika no osera ikado ibetadi
ika do ibeta wala salamu flene lakika de do wallahi abeke san keme balo nabila no hambe rojume dugu kolo kola Allah subhanahu wa ta'ala fo cheminga kola otashi de ay minge ka mawwele ika do nga fo sam bakele sam biduru ka jabe mi Allahu akbar atunna wasaba talebe dugu kolo koro wallahi mbada bola haladila kana ishi kana na ila marasa ma chama babeno ika do nga fo ebe shi munabi ma chama sara o shi nyona Allahu akbar ni sam mugain do sara ola ni santain do sara ola san keme balo do sara ola sam bi shegi sam bi woro sam bi do sara ni bela jalena mbado je kana na ila marasa wani lakikai bela jalen kanin do ka fo ko ni be sa ko nala lakika wara be sa ko no tuguna mbade al-islameo am bela jalen kan nga tashi ola Allah subhanahu wa ta'ala ba tanto amal Qur'an ko nala ko wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut wa ma tadri nafsun mata tamut wa ma tadri nafsun kayfa tamut Allahu akbar Allahu akbar maro ne lakika do sala ko soba mashita do shini bina baramuke am sigilen plan be alhaji baba jalo ka sokono shine bi ka programme ta amna wasabi ke bar sokono chuga keleni la ika bugusoni kono sabi ke chuga amna wasabi ke pale fana kono ola halade la sabi ke la halade la jedina absa ke kasara de bini soroki fakawa kono dim nabi soroki sawa nimbe sa chogoi sa chuga de kacha don mo ko do fo ta'addadat al asbab wal maut wahid Allahu akbar skatullah sababu de kacha de ngasa ko ne kelim pe dorone wani laki ambe sa kono laki ka wara be sa kono tuguni an al mauta mughayyirun li kulli al asma sa de be to ko bela de changer eto ko Abdullah eto ko Umar eto ko Muhammad ngani sa siri madomna ni shiti fima ko fule taba shu Allahu akbar Allahu akbar ayata kana nai jondo shu ayata kana nai jondo taba ayata kana nai jondo fule ayata kana nai jondo musongana ndo wa anga president ndo wa anga presidenti ndo wa ai shu ayata kana nai ni bifo be madondo la wasro edale no ma president ndo kayima kono ika erila wa eri sabade be malien bela jele nye dondo la Allahu akbar o eri sabade jume 10h 16h juma ko fela Allahu akbar anga shubi tan wakatu de law ni mata 10h dondo 10h binye ube dondo juma ko fela binye ube dondo 16h binye amboro mata amba bla sanya bla er jumena 16h wallahi mbado ile be sa ko nala rajim amin bismillahir rahmanir rahim amin الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله على كل حال آمين الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره آمين الحمد لله الذي لا يقب من دعاه آمين الحمد لله الذي من توكل عليه كفاه الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون هو الذي خلقكم من تين ثم قضى أجلا وعجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون ثم نصلي ونسلم على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وقرة أعيننا ووسيلتنا إلى ربنا بالقاسم محمد المصطفى سر الوجود نور الأول وسر الأنجز الأكمل أين رحمة الربانية وبهجة الاختراعات المتكونة الأكوانية قطب دائرة الكمال وياقوتة تاج محاسن الغلال سر ذاتي وترجمان الأسماء وصفات سيدنا ومولانا محمد المصطفى العدناني الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ورضي الله عن الخطب المكتوم والبرزغ المختوم والختم المحمدي المعلوم بحر العلوم والفيودات نفس الولاية ختمها ومختومها سر الإله أجله أن يصفى
سمس الحقيقة حقه لم يعرف شيخي أبا العباسي أحمد المصطفى ابن المصطفى ابن رسول الله صلى الله عليه وسلم خطب الوجود المقصدي المعمولي من أوتي السر المسونة ولو بدا خطر على جبل الهيرة يزول ورث الولاية كاملا عن كامل متسلسلا لمحمد وعن سائر خلفائه وهم مال سره من الإنس والجان ردا لا سبت بعده أبدا وبعد السلام عليكم معشر السادة الأعزاء السلام عليكم أيها أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. عبد الرحمن تولو كان ينال فلاك أنت شيطان تولو كان ينال فلاك دواني تشاني فم بيتش أنسيراني على توي سبحانه وتعالى نبي ولانك ولينا على توي كان تاشبلا كسبه كان أني رواجو أنسي مو كنكا نسيران كنكا أيها فوقي رسيري ركاد جنازة كنكا كسبه أنغو أني على دفوكا ولا نمانو مؤمنك كوي كبا كوي ترى نهرة يسرو أبا الحمد لله رب العالمين نتورا يسرو أبا الحمد لله رب العالمين وهو كسبه أيود فاني كنا نيالي على بركة الحالة بلا جلنغا وأبانجي تشوف من كلاي من ينصر أن ينسمع على الله كانجي دالك والله على دياكي من توكل عليه كفاه فرانتا ياتي فيو أي فرانتا ياتي هذا مريا ما يتايا فناتي كافوكو دي أنغا مسكوربا سورو أي أوتي فاتورا كاتاكا فرا باكي وشامان دي سوريا عبد الرحمن تقول بمسامي نياكا توكو الله نياكا الله يدوي أنا كتشوچه نياكا الله يدوي أنا كدانفي ونچه كدوندو بسنة ما كوبي سيما أبي فو دو كونو كالا كابالو دوندو دوكينو كونو أبي فو كالا كيافاما كالا كهنالا والله أم بني سوجا كاي منصور كوتشة كاي منصور كومسو ما هو بيتكلم في واتمي واتي كله عسبنا بافانغلن في كوني ندوي نافنا بافو إنا لله وإنا إليه راجعون أو كسبني نشوفه إني دونكوي أنسكرا كافو على مكاني شيء كم مساجمه لا ينسى من ذكره والله أتينا معكو عبد الرحمن تورو ما مني جانتو على لا على بعد جانتو إلا كسبه سبحانه وتعالى نية على دم على بدم نية على لفظ على بلا فص والله أنفل على كل فصلي وكله دورك ما يجرو دور سراغوي مساجما يبجرو سرانه أتوكو الديان min kadiye balma muso ni wula kabo ni ngenenga balma ke min kadiye ni wula kabo ya take so bi wolongla nabi bore ka salon bi wolongla ta da so yerela min kadiye take ni dugu jera abdurrahman dolo ala ba do ki bado kana wallahi ni kira walde on fa ala bi tawta wallahi ni jugman ta kan shi mawnema kibe mawma ko sa amba fu kitise imma delika sere fana mais ala yinga nya do ngaba ala bo sigi rema parce que musogoro nyumai amba fu hajja bajallo ko so be ansikilin fulale de ka keneka ko so be akan ma ya chama mi nanna de la kaskini keneka abdurrahman dolo ebo kalama ya ni sigi da kele na ya ale woloba abange ba ko so be no ya on ma musoy ko so be ka sanyele ma chama okrana kala anyake ko so be model ko ne anya laji garbuta ni onake anyoke badlabu antala ko chama ke alhamdulillah rabbil alamin di kalamblon do sorla ko hajjatu kubra hajja mature wallahi nuye musobbawe nunte fisir waleo mani mami nunganga jenyana ma yakono nunde rete ni misamina ninde do wallahi fisir wale tawi amba fo kawni chiaka nyuma yala odi amba fo ko alhamdulillah ka alafu abdurrahman tolo kani che kunu ay baramike ka kunana musokoroba ndebe songa nogo ulunu kafini nogo ke jelenga bo kenema ulunu be songa ke torota ke ka yesanfe uluka da duguma ikafini nogo akada uluka ka jema mbuwerela ka dema ke ka tanoi Allah ude ulule sona koy wallahi amba famba makuni che ni che ko nyuma na mawludu do kene ka ismu do ma ba saba ma ba nani tumbe ne aka folike e hakilla ne akilla ka be kene kuno wallahi yakilla ka be akrati ngoni ngene ay aunte babate afangata na dunita na ngasigira modo ninka aka sabari na aka fanga ay minina alafe ama barta che ofende ay ale to soko na barta jabi bora o jabi de kera balon tantereo ay ne afo wajuli doya ngomma wala salim be kada baba te koy ni kala ngode do baba kala mo be dugi ngona min yo doctorat sur minu tara kala arabu jamana ona kana o me mawla salim be fo amerique abe fo france abe ka fo europe be grand bretagne abe ka fo sous raison be kono baba te koy musokoroba inde ne infle ka ke baba musokoroba sabala ala ko bisra
ko so itaro ko Abdurrahman Tolo barka sebe banyuman soro damu do itaro ko te ko foni ye kurana bedrushi ni ma banyuman soro wallahi bita kafe mi dofe wallahi dongoro bi nan yasi kala yoro dola e bi ganyala ma ke do ka saraga mina dongodo ko so be ko soro kurana bi kuna kurana barka ko kurana che mais e mi nya soro sursute de la amba o ansile mbawde ka sumana amba ka sursu de la amba faske hajja bajallo gedra ko so be neskile nyele wa asigiro la Abdurrahman Tola ma kalo kele mbokolo ambora ziyara la nena er flaskia wallahi yambole ziyara la nena na shufe kawni baba tara jihadu la yorodola bara intibam nena er fladike akabora ne modem fiya no Muhammad wulu Sheikh Ahmad Amahullah o ale to dalembe bajalo re la dirati kafo do to ma be na mande hazarte afaya to da Sheikh Ahmad Amahullah o bamso de la ko bajalo ko sobe ni to dara gundo do be to la koy musogorba nye fendo sor bajalo yayna ahe munde soro o kera ka sabali ahe munde soro o kera ka munyi amba fo ala makani che ala min sona ka ansigi ni kenen ga bitukuni amba fo ala makani che ja ko ala ko ka be nyuman gelaw sara ko hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan yala nyuman sara jume ala ira jabi qur'ana kono ako nyuman sara kan ga ke jume ko nyuma Allahu akbar ni maw take kanya wallahi ala bi take kanya fatuli don be wajuri la microbe ambolo on te karamo ko do karamo minun be ya kuma manganga da oma mais atiku ko on gafo kan na foli kakaya Allahu akbar antum nyeba sigila na kanu de tabal sanfi koy doni te fieu mais muso do kera sokona na ne balmo muso do shufa wele ko jakta ko muso korba ntungani ako wajuli mama fo mama idade ne juru min do re bisaraw ka janaza kene ka kaburu do na kay sigilati min dabla ko sigilati kasabe na kay manganda dabla ko shuma dafolo ne ko tuma do ay suñi ni ga kay juru jumendo alala wallahi ne juru jumendo alala ka waltanya ala bitanya musogorba ni che Allah anna Abdurrahman Tolo nena 2h du matin 3h du matin 4h du matin ke mawludu kenewka Allahu akbar adene yawo koy mais ale mamna de ay koy kaw be ga mimfo ko kada ale ayanga ankara mo koy wajulu de kada namta yoro mawludu kenete o zaviyate bamako ya geda maski zawiya mi dala ate wallahi foy mawludu kenete sigero shi ka invitera romi ni ma musoroba ya nofi kabeta mulame kabeta alakra la sallallahu alaihi wasallam islam muso amba fo ala makani che nena awu ay jurumindo alala bara min tumbe gedda bolo jo anyere ko ke la alla nga faraka way jume woni salatu alakra ka sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman Tolo ani kolo shude bora ngoy kaddo sokono miniti demado ako la ilaha illa allah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam ako wati serambeta ala jabi ko sobe ayi ayata ayaji ko maka leta lande a shere berbere bay kasura aka tijana wirduke odo juma wulada fe ki inongoma enana nongoma ne soro tikalla avec ilafia awla ki isi doni mase akone ne karla ko wati sera ko mbedo sokono mama mina ko erede wulaka tama ka do sokono ka da dlanga ki je wulanga ta docteur sola akombe fatu ya dlanga ya ay barka min ala sona ko jabi jira la koy a fatura ere ka dlanga aka sokono aka senge ay wo shimingo usma ay baba ka dute koy gedda ka dudo hajja bajalo aka senge ga dudo ya le ka duye dudo ye laj garbu ka duye men nduyi o bajalo ka duye a fatura ere ka du kono aka senge amba fa mbalo muso ya senge alai ayake alay dro abana akana ke mawende nyake mawete be sabama wallahi nyake ka teriya wafu ka teri nya suma ya wafu ko karsa ka suma ni dabalo wafu ka kono ka jugo men nyake ala be wasa ala bake abisara ake alay bani ni ake alay wallahi la bisra aw nyo chama me koy musogorba inga sabali aw nyo chama me musogorba inga munyu aye minge fo amodo mba fo ko to ko dusu tunde kono wa fe on gero la haja bajalo re mo fo yo koy aw ni maw jera minu ni laaj garbu jera min be sambi sababo nyina minu we min fanye musogorba ntumbe minge karamo muso ya kono ayi yere do ko ale garbu muso de wallahi ni ko sobe Abdurrahman Tolo ni mi muso soriti densoro wallahi la ilaha illa huwa mama mi muso soriti densoro ni mi muso soriti ay an fa ganyana no e charno laji garibu charno murtada tara garibu densoro anana garibu wolay eskay akarati wallahi amabo garibu en kono koy abada amabo kono ngoni mi i muso soriti densoro deche kateka ba deche
laji garwe boli boli mingi o jabi de bora koy biya fodo de koy Abdurrahman Tolo foga mobla usa do tuma dolo kutanu ay amba fo Cheikh Baba Umar Diallo anga do den fa ale sabu yadilo mais nya sur ko barka de tumbala ay mingi musogoroba ye nebe chaman kala mo koy yante koy fo franci ka fra urgence ka commander ka bo franci si he chama mato hakedo ay mato hakedo ka bietike katane franci ka fembeke nasro warde tumbato musogoro mbe to nyama be sanke me gal nyoti me ala kala tige nana karamo ke boram ka bokmana ko iza jaa ajalukum la yastaqdimuna sa'atan wa la yastakhirun ni wati nana militi kelente la sanfe fente bola musogoro wati minta ala wode wati sera Abdurrahman Tolo tumbe mingi jo nere amanyina ko ambe ka ala retanu ijo anga sirul qalbi ke teliala ko ke hadiye ka de ala kraman yabatan an ummina ambake ko anyake amba nola ko so no ya hajja bajallo nebe barange katla ni tala benkali ko wallahi lazi la ilaha illa huwa aminana akram ko te amalite jero werete mim se ka soso ate bara minye maghbulu dero khatiyan sikatala wa salatu ala kraka yalla sara min sal ni sikara ni kala ko ikalla sigari gangoy yesu ngoro min suko wallahi na mbafko kafara ikanga boyfe ye hiji minge hajja ala kamina ye umra minge ala kamina me siga bala nasra minana mamina barami amena kesisa nitla Abdurrahman Tolo afo amina cheminu ya afo kamina nendo urunyo kona temali kono tuni abelo lebado Sheikh Umar al-Futi al-mujahid al-kabir alladhi jama'a bayna sayfi wa subhati ila janib al-khalam Sheikh Umar al-Futi malila bi anyonate muhaddisu dedo usuli dedo fi uti dedo tasawufu che borababa minya jawahir al-maani minyo dla nebino minya rimahu dla ka tugu jawahir al-maani nofe nebino Sheikh Umar al-Futi dema minya safinatu saada li ahli dufi wa najada en 1849 ayad la dingirai ay san sabake shunitle asula lembeni ala kray sallallahu alayhi wa sallam akum mahabbatuhu fardun wa kanat ghanima liman analaha bayna al-anami azima al-izhariha qulna wa kanat salima nuhibbu rasulullah dinan wa shimatan wa limla wa qad sana al-wara bima sanna Sheikh Umar Futi ko ala innani aghtartu al-habiba wa rabbahu fabay'atu hubban wa ayatu hizbahu wa kuntu lahu sayfan wa harabtu harbahu kaza faltakun man qaddasa Allah qalba wa ma faza illa man tamassaka bil makki Sheikh Umar Futi itejo akon ma shi maganye fo ma mi dolo ala krala badalo dolo nen tumbe ala krala aya soro laji garibu dolo nen tumbe ala krala koy minya dama Sheikh Sidi Ahmed Tidiane adlo nyoro e ala kram Muhammadi alere to dale mina o denge we Sheikh na Ahmad Hamahullah Sheikh Ahmad Hamahullah adlo nyoro tunye ala kray sallallahu alaihi wasallam Muhammad ul Sheikh Ahmad Hamahullah wa afle nyoro nene eni baba bora krefe o madokum flabo ay fatiha ta anye aji semero we Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam صاحب الفيدة التجانية الشيخ إبراهيم ياس السميرو أنا جي جيني لهرا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كنا سيكالا تشمنو نبو توفي شوني تلي ونغنات سرطوني أبانا حرامنا على الأيام وحرام لا يبسيكا واري تامان سرو يبتوكو تامان سرو وكالا يسراني وحرام لا ubena wati mi mauka wati udemu kake alamai minu madelika haramudu nebe ne karamu Abdou Cissé ma foturu Cheikh Ahmad Amahullah ko domi afatura ko askay ko alakay ko Abdou Cissé kany ko depuis ala ya do ko haramu misqala zarra kama do kono o ebse ga jonjira bi ko mi madelika haramudu bi ko sobeke ya du ima ba kalama cheminu ma haramudu ala udemu ka wati o ma haramu nyena ulul chebelo le banu Cheikh Sidi Ahmed Sukoreji ala kradi ya jige sallallahu alaihi wasallam o bajalotu memmingi Abdurrahman Tolo ijo anyere ko ke salatul fati si saba ngan korota nay har nanga kene sigi kun gerande on ba ko objectifu asorlambulo hajjatu kubra kan lañini ka sorla askay wallahi ay ala soro ay ala kira soro jemi ngerata fa laba sayadi aw fara mami ni hajja badalo nyogondo ay nyogon kan ala kama fo saya ebe ta soro jannatul firdausi sumana nega kuma kan de ala kira ko te sallallahu alaihi wasallam akom ma flami nyogon kan ala kama jengo na make foi kama ni alate Abdurrahman Tolo foi ma fara fo saya ko ka rendez-vous ya arsu sumay Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nin kalamblo ni mama nyogonda kono wallahi abombe la ilaha illallah Muhammad Rasulullah o jiwo de kono an nankara ma Sheikh Baba Umar Diallo ate ko ne jamu e jaktale Diallo anya nyogon soro gundo de ka o de Muhammad Rasulullah kunye anya nyogon soro guminga o Sheikh Sidi Ahmed Tidiane o ka gunya anya nyogon soro guminga Sheikh na Ahmad Amahullah o ka gunga Sheikh Umar Futi manyuma nunu ale drogere meni manyuma minu ye o de an yere na se nyogoma uluka bare jume amba fo inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu
صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق العالمين الله الله نصرة الفاتح أتشامع كو الله أنياك هديك هدي الله كلامه أنك مسكروبين نورا نيجينا إنجازي سأقوم ببا كلامه والله الذي لا إله إلا هو الله كلامه مسكروبين لبا كلامه أقول ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام الله كلامه ماما نية السلام عليما يعني كتلا عبد الرحمن تولو كو الله بعلن نين سجاما كم أبي كمان فامو تكمي كسرني متى يرو جانغوي أبا فامو تكمي كو يرب بكار بيكا فوريسك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسيس الله كلامنا بوا كلامه كو حاجة بجلو إديو إجنيو إكانيو إبلمو إترموسو ونو كانوا بو من جرى لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كونا نبي درجة من كنجا أبني كلامه كوي صلاة الفاتحة كوني إيه كدي مامي يكاني عبد الرحمن تلو نعم عندي مامي من تجاني أمينة بالما مسوانيا فارجو لامبتلا كاسيكاكا نيه كنا جيا سراي إبي بالما كنوناي أندا في عنك كم علما أنا كجينغا دجيما كوي أمبا في عني ماما ينقندويا أنك أمبوتيازي كجنات الفردوسي دالا أندون توانغا دو على كلام في صلى الله عليه وسلم عبد الرحمن تلو فوي سكو دام بي والله الذي نسراتوته نلبك فيها أمبا غارانتي تكوي على كلام كم كان بي قرانه على كم كاني ni mami go Qur'an dan fi kafira Qur'an ka boni fem be mais Qur'an kalamba i attention ni bi ci ko de ta flem la jene me kono rubba khari al Qur'an yal anhu Qur'an kalamba de kacha koy jin la bayna et surtout Qur'an bo tigi danga Qur'an ko galoma e ka nyala ma sikimbe galon tigi Qur'an ko hasidiya mai esikimbe hasidiya ka Qur'an ko dabal juge mai e ka nyala ma sikimbe dabal juge ma ete ma werefe e ko ma sikana ke foye ete e ma hera ko ni marché donc wore bina Qur'an ko waylun lil mukaththibina e ben jonema ibeni yeredema o Qur'an be golé da ki nafa abi toro mais fami ndem ma toro kunu ani bi ani shini wa salatu ala karam muhammad sallallahu alaihi wasallam ko inna awla an-nas bi yawm al-qiyamati aktsaruhum alayya salatan al-hadith rawahu imam muslim akramo al-sheikh kaw aliya belaji foka ba anta idro kan nem katime nga ambe kene minka fanga kene don folo ambe do dendo ka kene ka ambe barka dendo ka kene ka ambe alakira kanu ba do ka kene ka el haji baba wafo umar jallo nyaye yoro yoro afa Suleiman Dambélé abe fendam ko ni ne fa je noy no kam sokoroba tara o ye on de tatlali ana o de ko so netina kuma sama mina kuma di Suleiman Dambélé ma min be ya ka tla ka na islamew kene ye wasake musokoroba yɛrɛ tacogo o ye anw jigi fa ni saya kun bɛ maa to yen k'i bɛ ala dɔn ni saya kun bɛ maa to yen k'i sabalilen ni saya kun bɛ maa to yen k'i bɛ ko dɔn ni saya kun bɛ maa to yen k'i ye wurilitigi ye saya kun bɛ musokoroba in to yen nka ala ye min fɔ o tɛ wuli dɛ ako kullu nafsin za'iqatul maut ako ni bebe saya nene
an minnu bɛ diɲɛ na bi anw ɲinalen don k'a fɔ an bi sa o kosɔn n'an sigira nin kɛnɛ kan an bɛ baro kɛ alakira ko sallallahu alaihi wasallam n'i bɔra i ka so k'i bɛna jɛnaja kɛnɛ kan n'i ye kuma wɛrɛ fɔ min tɛ jɛnaja kuma ye a b'i n'a fɔ i ye nabi ɲuman 60 de da k'a kantigɛ yanni e ni baraji ka bɔ ka taa n'a ye e b'i kunfa jurumu de la ka bɔ ni a ye nabi ɲuman 60 a b'i n'a fɔ i y'o de da k'o kantigɛ o jurumu de bɛ sɛbɛn i kan jɛnaja baro kɛ yɔrɔ la parce que anw yɛrɛ t'a dɔn saya ye min ye o niminimelekɛ ni alakira kelen ka ɲɔgɔn ye sanfara 4 na kira ko ma alayhi salatu wasalam a ko e bɛ yan de a ko ɔhɔn a ko ne bɛ yan de a ko e bɛ mɔgɔw sɔrɔ k'u niminɛ cogo di a ko diɲɛ bɛ ne tɛgɛ kɔnɔ i n'a fɔ dɔrɔmɛ kelen n b'a yɛlɛma cogo la cogo min mana diya a ko i kini lajɛ alakira y'a kini lajɛ a ɲɛ b'a la walanba dɔ sɛbɛnnen bɛ yen ni bɛ danfɛn o danfɛn na a bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen bɛ o walan kan a ko i numan lajɛ alakira y'a numan lajɛ sallallahu alaihi wasallam a ɲɛ b'a la jiriba dɔ turulen don bulu caman b'o la o jiriba in o bulu kelen o kelen ni bɛ danfɛn o danfɛn na bɛɛ tɔgɔ sɛbɛnnen b'i ka jiribulu kan a ko ya Rasulallahi ni maa min saya tɔtɔra tile 40 ye o tigi ka furabulu bɛ ja ne ka furabulu jara ka kɛ nɛrɛmuguman ye o kumana n bɛ tableau lajɛ i tɔgɔ bɛ jɔsi tableau kan o tile 40 kɔnɔ i bɛ taa dɔnkɛyɔrɔ la i bɛ taa kɔɲɔyɔrɔ la i bɛ taa wayasi la o tile 40 kɔnɔ i bɛ taa denkunniyɔrɔ la o tile 40 kɔnɔ yɔrɔ o yɔrɔ i jɛ i bɛ taa yen bɛɛ a ko ya Rasulallah tile 40 don mana se a ko ne b'i filɛ ko kelen n'o kɛra i b'a ye a tigilamɔgɔ farikasi bɛ wuli a kan i n'a fɔ musokɔrɔba ye min kɛ ko ne bɛ kari a la a ma ko ne kari la ale la o niminɛminɛkɛ y'a filɛ o waati de la net a b'a fɔ n farikasi yɛlɛla n kan na n ka taa so kɔnɔ a ko n'i donna so kɔnɔ wali kɛ i taara dɔgɔtɔrɔso la a ko n bɛ mɛlɛkɛ 4 ci ma a ko Muhamadu mɛlɛkɛ fɔlɔ o bɛ n'i dalen to o bɛ salamu d'i ma i b'a fɔ e ye jɔnni ye a b'a fɔ i tɛ se ka ne dɔn i bɛ dumuni o dumuni kɛ o mɛlɛkɛ de ye ne ye n taara kɔrɔn ka taa tilebi ka taa kaɲaka ka taa baba n ko n bɛ lɔgɔmanya kelen ɲini ka n'a d'i ma i ka se k'o dun i garijɛgɛ banna diɲɛ na i bɛna taa lahara dɛ kɔri i ye bi ɲɛ sigi i ni sigiɲɔgɔnw cɛ bɛ di i ni cɛ bɛ cogo di i ni muso bɛ cogo di i ni denbaya bɛ cogo di i ni fa ni ba bɛ cogo di i bɛna taa lahara a ko n'o kɛra mɛlɛkɛ 2nan min na o bɛ salamu di i b'a fɔ e fana ye jɔnni ye a b'a fɔ ne tɛ e dɔn koyi fo n'i yɛrɛ fɔ ne e ye jɔnni ye a b'a fɔ i tɛ se ka ne dɔn i bɛ ji o ji min o mɛlɛkɛ de ye ne ye n taara kɔrɔ ni tilebi ni kaɲaka ni baba n ko n bɛ ji ngɔnɔɲa kelen ɲini ka n'o d'i ma n y'a sɔrɔ i garijɛgɛ banna diɲɛ na i bɛna taa lahara sisan kɔri i ye bi ɲɛ sigi mɛlɛkɛ 3nan min na o bɛna salamu di saya ka gɛlɛn dɛ i b'a fɔ e fana ye jɔnni ye a b'a fɔ i tɛ se ka ne dɔn i ka garijɛgɛ mɛlɛkɛ de ye ne ye i bɛ wari o wari sɔrɔ i bɛ fini o fini sɔrɔ i bɛ samara fɛn fɛn sɔrɔ o mɛlɛkɛ de ye ne ye nka ne taara diɲɛ kɔrɔ n'a tilebi n'a kaɲɛkɛ n'a baba lajɛ n ko n bɛ dɔrɔmɛ 1 ɲini ka n'o d'i ma i garijɛgɛ banna foyi tɛ ka d'i ma sɔɔni i bɛna taa lahara mɛlɛkɛ 4 bɛ 4 min na o bɛna ka folikan d'i ma i b'a fɔ e fana ye jɔnni ye a b'a fɔ i tɛ se ka ne dɔn i bɛ ninakili min sama k'a bila i bɛ fiɲɛ min sama k'a bila o mɛlɛkɛ de ye ne ye tuftu sharqan wa gharban n taara kɔrɔn ka taa tilebi ka taa kaɲaka ka taa baba n ko n bɛ fiɲɛ minɛ ka n'a d'i ma n y'a sɔrɔ i ka ninakili tɔ tora ninakili 200 dɔrɔn de ye i bɛ min sama k'a bila tan i bɛ k'o kɛ tumana min na la hawla wala quwwata illa billah o yɔrɔ la a bɛ mɛlɛkɛ gurupu 4 bila ka n'i kama o waati de ye saya sikara wagati ye
o groupe nani fɔlɔ bina u bina kana don sengwani kuturuba la u b'a tufali daminɛ ka bɔ n'a ye sen kuturuba la ka na n'a ye kunberekuru la a bɛ k'a sama ka n'a ye tuma min na o tuma na i nɛn bɛ bɔ ɲɛ bɛ coro i tɛ mɔgɔ dɔn tuguni kuma dɔ b'i kɔnɔ i b'a fɛ k'a fɔ mais i tɛ se k'a fɔ tuguni nɛn minɛ na i ka wari bɛ yɔrɔ dɔ la i den sigilen filɛ i muso sigilen filɛ i b'a fɛ k'a fɔ a ye karisa taa karisa fɛ yen n ka wari b'a bolo i k'a minɛ ka na nɛn minɛ na saya sikara nana nɛn dulonin bɛ to o tɛ se k'a fɔ tuguni a bɛna se kunberekuru la u b'a sama groupe filanan b'a sama ka bɔ n'a ye kunberekuru la ka na n'a ye bara la olu bɛ sɛgɛn sabanan min na olu b'a sama ka bɔ n'a ye bara la ka na n'a ye disi la olu bɛ sɛgɛn olu b'a bila naaninan min na sa k'a sama o tuma n'a sɔrɔ i bɛ jateminɛ kɛ i b'a ɲɛ lajɛ i b'a sɔrɔ finman bɛ ka taa k'a to jɛman ye i bɛ senwani lajɛ ka n'a bila fo disi la kɔnɔbara la i b'a sɔrɔ bɛɛ sumayarantɔ ye i b'a bolo ta bolo tɛ se ka lamaga o jalen bɛ to n'a kɛra k'a kurulen to fo ni maa ɲɛni ma k'a yɛlɛ halisa e b'a la ko ne nin tɛ fɔ ne ma nin tɛ kɛ ne na n ma na an ta e ye jɔnni ye awwalu ka nutfa wa wasatu ka qazra wa akhiru ka jifa nin tɛ fɔ ne na nin tɛ kɛ ne na e ye jɔnni ye i daminɛ ye ji salasala ye i kɔnɔbara n'i y'o fara k'o lajɛ foyi t'a kɔnɔ fo n'a kɛra nugu ni fogofogo ni biyɛnw ye foyi t'a kɔnɔ n'a ma kɛ bawulu ye foyi t'a kɔnɔ n'a ma kɛ banɔgɔta ye wa mun a laban ye jumɛn ye e laban ye jumɛn ye wa akhiru ka jifa i laban ye jufa sogo de i tɛ tigɛ adamaden na i bonyana hali n'i kɛra ministre de ye i kɛra directeur ba de ye i kɛra masakɛba de ye i kɛra maa fasɔn ye n'i sara k'i fililen to sirabada la tile 3 i kasa bɛ sigi ɲɔgɔn bɛɛ tɔɔrɔ o de kama i ye maa minnu tɔɔrɔ i ye maa minnu sɛgɛn i ye maa minnu nɛni i ye maa minnu bugɔ i ye maa minnu tɔɔrɔ olu tigilamɔgɔw de bɛ tila ka fara i ma ka ɲɛ i ma ala kama ka taa dingɛ sen ka dɔ wɛrɛ sen k'i sɔɔrɔ o kɔnɔ ka biriki da i kan ka bɔgɔmugu jigin i kan i kasa kana mɔgɔw tɔɔrɔ diɲɛ na isbir inna allaha ma'a sabirina sabali sa hinɛ yafa kɛ ɲumankɛla ye nin b'i ɲɛ ko groupe naaninan bɛna ta disi la k'a sama dɔɔni fo kana se hirihiratu ma o de ye yan ye n'a sera yan ma i b'a sɔrɔ a tigilamɔgɔ bɛ gɔrɔntɔ siɲɛ 3 wali 1 a bɛ yegentu a b'a kɛ kelen wali kan bɛ kari wali kɛ dɔw b'a kɛ kan bɛ kari ni kan karila a bɛ sumaya mɔgɔ de bɛna ɲɛ i ma sa ka kan tile ye o y'a sɔrɔ i b'a fɛ ka kuma i nɛn bɔra mɔgɔ dɔ bɛna ɲɛ i ma k'i nɛn don i da kɔnɔ i ye k'i ɲin sigi ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka dawolo ninnu fara ɲɔgɔn kan mɛ min ka jugu ni nin bɛɛ ye i salen dalen i ka dilan kan dilan min n'i y'a san 1,000,000 1,2 1,000,000 500,000 600,000 800,000 400,000 i dalen b'o dilan in min kan o dilan kelen in dɛ ni mɔgɔw nana sɔrɔ i sara u b'a fɔ a y'a ta ka bɔ nin dilan in kan joona a kana nin tiɲɛ a lajɛ dɛ i yɛrɛ ka dilan sannen 1,000,000 ko k'i ta ka bɔ a kan i kana n'a tiɲɛ parce que siju 1,024,000 de bɛ adamaden na a siju 1,024,000 i ye ji minnu min joli minnu b'i la i bɛna fɔlɔ minnu b'i la i y'a faamuya olu n'a ɲɔgɔn siw wɔsiji minnu b'i la ɲɛgɛnɛ minnu b'i la banɔgɔta minnu b'i la ala b'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ ji salasala ye i n'a fɔ i nana ji salasalama cogoya min na n'i sara o bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan kɛ ji salasala ye o de bɛ bɔ siju 1,024,000 min bɛ adamaden na a bɛ poyi ka bɔ o bɛɛ fɛ o de y'a to b'a fɔ a y'a ko ka bɔ a ji jugu la a y'a ko ka bɔ a ji jugu la i b'a ye yɔrɔnin kelen u b'i ta ka bɔ o dilan kan k'i bila dilan kolon sanfɛ ka sɔrɔ ka bɔ n'i ye ka taa n'i ye i ta yɔrɔ la k'i ko k'i jɛ k'i kasange donc a faamuyali ko ɲuman ala k'a di an ma
ami duwawu ke tagabaga ala ka hinala amin Allah ala ka yafa kai amin ka dayaro sumaya amin ayan ko kiri mina ala ka noya amin ana bita jemina ala ka noya ala ka badada noya yi ciba sanuma in kama haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu rabbi wa kullukum yasiru ila dhahabi السلام عليكم معاشر المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أم بديم أم ب جناجا يورو دينا. يورو سبابين. كراي ميمو. kuma wɛrɛ ka fɔ o yɔrɔ kɛnɛ kan min tɛ ala kota kira kota jurumu min bɛ o la ko ni Allahu Ta'ala kelen tɛ maa si tɛ o da dɔn yɔrɔ fɔlɔ o ye misiri ye mana surunyana filanan an bɛ o kɛnɛ kan ngo kamiti duru fara shekne taka ne wasale be kene ne ka ne ka kuma manja duaw shekne yimme bo alhamdulillahi rabbil alamin duwade ka kene machamanti barakade ka kene machamandi mumini musu ka kene macamandi nini El Hadj Laji Gribo depuis 80 1980 Bamako ya ne kumeta sokona yo Aisha Benedo mais ya Baba Diallo kuntene don wati parce que tunga doko o don bebere si bene bolo kami ko be ale bolo angu mita bajalan 3 la cedo be ko Suleiman Keita sorasi dunga kira alafe angu mita wajuli de ke aleka keneka Allahu akbar jala indi mafili alama yere dombaliya debe mafili alama nende kuma jugu ya bora kira de da man arafa nafsa arafa rabba sikatola kone mamiya yere don ibi ka ala don sikatola gamele angume tayi ame wajule ke fo minwi na ya damina aba fo mbadenge damele bia no bana misro ka faranyo do lefeni ba mulu ambi marum seninga kono ale bi kano he lefetiki wari lefe lama lama ho aya hakli to kono nan anga e sanze songoni de bi soro ula kurumi ngumana odo okunye Baba Diallo kurure sikatola Allahu akbar Baba Diallo kerata ma balano yesan e kuma surunya kaw seko e kuma pampe sikatola kabine janaja do fobbi manala ni ma bina kuma ble ni wati ngono ni musu banka minga kuma be aleta membi kuma fla fwawe ba hakli latige mi ngoroy kira ya mbali kuma do folla nyonna an kuma fo muso imbe aljina kono sigata kira ko kona ndara mo kalle man yana cogo cogo kanga fo anjigi be alaka anjigi be alaka o mamunu anjigi be alaka ko kula o fana ma cew ma ceta o mana mbadem kira ko sallallahu alaihi wasallam yin ngali nani de be kabru kon yin ngali nani Allahu akbar bet se ko jabite Allahu akbar question nani Allahu akbar nkalila alala Aisha ya jabi Allahu akbar yana ka jabi aprela ala ka meleke kuna Allahu akbar kira wo bi
Nime wasa kesa. Den mongolo ye damu. Ala ka nyuma dambe. Mama biya ni ta chene du. Ningene imbarka ko so ala ki degla. Ya rabbi ya Allah. Nyebo nyogon veto. Weni. Kanyebo shufe. Ukraine. Kanyebo nyene madofe kwa kera bana fafe. Ukraine. Odem so anya benena. Itikaye ni bate. Itikaye ni fate. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala rasulillah. Ame alatanu ka ala wali mondo ka ala barakada. Ka kisini nema cha manyine ala fe akoke denfuna heremanka denfuna kuntigi. No alaga Muhammad sallallahu alaihi wasallam an alagra sumuna jingon ona ga sahaba nyuma fuga si alqiyama joduma balmake iye ni ngali minke khadijatul kubra ni buhamita ka jalula sagara alhamdulillah ajaranye abenamma ajaranye ka se degré mina ni yoro ina nseko fo me ala tanu ka ala wali nyumondo ala miye ninke ni bara min kɛra bara kɛra baratigi de ye baratigi a kɛra mun kama a ye nin baara de kɛ a ye nin ɲɛsigi o de la ala ye nin latigɛ a ye donc nisɔndiya minɛ la n tɛna se k'o fɔ nin kɛnɛ in kan ka se a dan na fɔ dɔrɔn ka duwawu kɛ banbagatɔ in ye ka duwawu kɛ khadijatul kubra bɛɛ lajɛlen ye ka duwawu kɛ aw yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen ye ala ka nin sara kɛ an bɛɛ lajɛlen aljinɛ firdausi ye ala ka kɛ banbagatɔ ye hinɛ ye ala ka kɛ yafa ye ala ka an bɛɛ lajɛlen jɛ aljinɛ kɔnɔ alhamdulillah rabbil alamin hakilamu ya blala katu kubra ale de kuma nga wajuli ke abai yankanu na e bo jalo wele wajulla bay mina anga kalan sura ni anga femfe be ke bay mbena bo jalo yankanu anga wajuli femfe bo jalo de bake nanga mama fatura ale de bina wajuli ke yorani ala ya ke o kam so ba fatura o da to anya lendi wol lendi layla sigle ma nga tamna yangan ya ka karam ho wele kana wajuli ke ka layla urudi ka yina sama ame dugaw ke ala ka yinana ala ka ya fama ala ka badadal no gaya ay ma sha Allah alhamdulillah ame barka dalai ka barka da an fana bawye ka barka da baba jalo faye folo no e laji girbi ni e foro min da ibo nyo si soro baba jalo kera faye ay fata fo ka ta se sama kana ba fanata fo kana se ba ka danyama o de han se yakoi ay ka jatu kubura kan nanya wole su abe nanya wole tle abe hanna ma wole na da ko bambara abe boli kana ya ne ka so mbena kada to kubula kwani Allah min de ko sake ame do de ke ya rabbi geda Allah ka hinala Allah ka ya fakai Allah ka fara makoto jonga Allah ka fara kila ka jamaka silama muso nyumado balma tugula do sinji tugula do kabla lalado ya rabbi kabura Allah ka noyai ala ka kanye jatigi nyimai akato bala sala Muhammadu masake fole membulu uye tama menge kana ya no ya rabbi ya ma ala ko sara ala ka bilu ka mijane na ya rabbi ala ka nyukon ku fanai bari gede kunye silama ya pambake Allah ya pambato Allah o nu sara ko sara sura kana sara ne ni kuma foi tanda awni gede e fakele bakele ya rabbi yo ma afen fona na ala ka barka daw bela ala ka sini kana dama o magade yare ala ka tay ko nyuma dama atara ka min tay ko ala ka barka doula gada ay ko awnye musulman nani nana sklefle of mani kema saba ambe ko si jala kili o sita musulman flatara atotra am flade musulman fla ya nabi ame barka da ala ka barka da kile ngani mo duma si tisa nga gada ka saya adigrana ko jugu ale de ba waju ale de ba mblasra ade su dalindo abake alay abato alay nga sete awnye de balite awnye saya ma fata ma batam alakira muhammad to atem watito asrani islamai asrani limaniyai wa qabi ala ya dana wala bitali awnye duoke alay ka duoke gada ya rabbi yoma ala kan la haraka ma lafiyai اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل على سيدنا محمد وسلم تسليما
anya ala fo la hala bela jelena mogote nya sayama mogote bunya sayama makira muhammad sallallahu alaihi wasallam te dansi to mogo min talen fle ka tuna na ni ka bambulu ambe ala de fo ka barka da de ni mogo be nye ka nye fuka ta ika saya don ka nye ka ta ala fe fuka nye na mo nye bo isufe wore kera ni muso nyambulo nte se ka fosi fo ala ka na ma chebe mogo te se ka zuze mogo la de nga an kwan ba do an ba jigi ala ka muso yin kwan blaka aljanna kwan an bo de jigi yaye hala ka mode ne kan isi sogo de te se ka mogo ne ka te mogo ka ama bolo ta ka mode mbugo kuma ta de uma a ce de tunya fama ko aka so garnye ko ni bala ka dala ka le ka foi mace wode jallo mi fatilin fulani ala e fenda ma no muni ni sabali an hakili sigi ni basigi ka tawto e ka walide un ladu ka fanta un ladu ka yatime un ladu yatime den fula ka konya babulu le 24 jala babulu akaba jala fula be siri na fatura ka yatime den nyeto siralani ala ka nulu fana jigitu ay furu min dila ay balma ya mun tugu ay nyima ya mun ke ala ka be bla ka me januna ala ka na ko langulo nya de ay nyima min ke ala ka sara ko ala ka ko deme ala ka ko korata ala ka ko kisi ala ka ko kanda nu la korobale umuye foka na bla lagarela ala ku be hajudla ala ku magodla ala ku kisi kutang ni fate bate ala be balma to yere be ko geda ya nyetu geda masa balma ke sababa bolo do ko muso fla babu wi ala tanude ne ko ni geda jera ala kama ne tiride akwane ne nyana fin kuma chamante ne fe ne asara ne ato alama ala kana ma chebe ko ambe duwa de kai njena ala ka bara la ka yafa ma fana la ka yafa ma ambe allah subhanahu wa ta'ala deli angam soroba anamba ala ka hinala ka ala deli ya rabbal alamin akme ala kusuma mununke ala ka umina aye ka ala deli ala ka fara aljanna kono deunka ka allah subhanahu wa ta'ala deli atale min ko ala kana fitna ka ufo ka wali nyumondo ka ala deli ankilun kile ala ka anye yananta dunche wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Londi sega tieme tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tinya welila fala ka chideme tinya welila londi sega tieme